silamɛya sariya la est ce que a dagalen don muso yɛrɛ ka c'est-à-dire comportement dɔw kɛ ka taa fitiri se i kunfɛ o kuma fɔlen ɲɛna k'e kun taara ban na waso i b'a dɔn ko sariya la da ye ne ja ne bɛ se k'a fɔ n k'i ti taa. Sendwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Kabisokoma fosu ni furumuso b'a sen ka kɛnɛma a fɔ dontuma tɛna ye e la e nin ye kabako ye dɛ a fɔ nin ye furu kɛcogo ye e yɛrɛ t'i miiri k'a fɔ k'e ye cɛlasigimuso ye ko ni n bɔra ko n ka kan ka don de nka komaladigi mɔgɔ min na ka tɛmɛ kotigi kan ko b'i sɔrɔ ka kotigi to yen dɛ nin bɛɛ ye cɛ ka ko kolokololen ye n'a bɛnna ale yɛrɛ ma kaban ne bɛ mun fɔ bilen a kɛra ala de ye faama ye sa. Ma n ka kuma Ansu nse baasi tɛ i yɛrɛ m'a fɔ i da la sa k'a ni su wa y'a dɔn su kɔni kora su kora ka fitiri seli sa e muso kabini sɔgɔma n'a bɔra fo su kelen filɛ sisan a ma don so fɔlɔ ma o bɛ kɛ yan ayi o tɛ kɛ mais kun b'a la banni de kɛra u ka so a taara o de la awɔ o de ye su kɔ la n'o banni awɔ n'u b'i yɛrɛ da kɔnɔ kaban o y'o bannen ye o ne ka n baara fɛn ma fɔ ne ye o mɔgɔ si da ma fɔ ne ko banni kɛra u bara banni de kɛra n'a ka di a ka si kɛ e kungo de don ma a bɛna sɔn n'a nana a bɛ si de fɛ yen n'a mana yɛrɛ o ye kungo de ye ne ma dɔwɛrɛ fɛ fɛnɛ y'o kɔ ma yɛrɛ bɛ ko ninnu gɛlɛya sa ayi ma gɛlɛya dɛ a bɛna da yɛrɛ dalen a b'a ni sun Manje. A kɛ ala ni kira yɛrɛ jati kama n to yen nɔ sa ne ma tila mɔgɔ ɲɛnamaw ka foli laminɛli la ne ma tila olu fɛ kumaɲɔgɔnya la ne bɛ mun fɔ e ye ala kama n to yen n to n tɔgɔ la bi e fana ye su ko i mɛnna kojugu i mɛnna Wa sabali sa. I kɔni b'a dɔn tigitigi ko banni bɛ ne faso de la. Oui, banni bɛ yen mais banni su donna yɛrɛ jumɛn Sabali sa. ni su donna ka dɔɔni kɛ naso Mɔgɔ wɛrɛw ka girin ka wuli ka taa so anw minnu fana ye duden ye. ne m'a fɔ i ka girin ka wuli ka taa so ko ni dɔɔni sera wuli ka na fitiri man ka se ka muso furulen to a kunfɛ c'est pas bon a man ɲi O ye fɛnɛ mankan ye. u mankan don tiɲɛ de don musokɔrɔba ninnu sigilen bɛ fɛn min an jɔlen ta ye tiɲɛ de don mais hali ni banni kɛra kɔsɔ kɛ i bɛ t'i bi heure jumɛn bɛ sa e ye heure lajɛ i ye heure lajɛ ayi mais i b'a dɔn i ka problème ye ni tiɲɛ bɛ ka f'i ye i tɛ sɔn o de ma ni tiɲɛ bɛ ka f'i ye dɔrɔn i tɛ sɔn a ma. N'i k'a kɛ i kana dɔ fara n ka dusukasi kan. Dusukasi jumɛn? N'i k'a kɛ yen. E bɛ ɲinɛ min kɔ n'a kun ka di ne ye i kun banni kɛra kɔsɔ dɛ mais n'a kun ka di ne ye i kun tɛ taa yɔrɔ i t'a dɔn ko n kun bɛ se k'o kɛ mais ni kuma tiɲɛ fɛn ye i b'a fɔ n y'a mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ bilen o de y'a fɔcogo ye mais k'i sigi musogisira kan na n dusu bɛna bɔ kana dɔ fara n ka dusukasi kan parce que n y'a to i taara kana miiri k'a ka so dɛ n'a kun ye ne diya i tɛ taa. ma i bɛ sabali an yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yafa ɲini i fɛ i ka sabali
ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. A tɛ ne tɔɔrɔ a dan ye fɛnnin dɔ de ye ne la ten dɔrɔn n'o tɛ n'i y'a ye a bɛ kɛ n de jɛra n'a ye n y'o de fɔ ko n'i ye ko digiri la ka tɛmɛ kotigi kan ko b'i sɔrɔ ka kotigi to yen nɔ wa n'e y'i pan ka sɔrɔ kotigi ma pan i bɛ segin k'i pan tuguni ne ma se bɔ aw sen na ne bɛ n yɛrɛ fa fu. N'a fɔra diɲɛ ko o ko ni ni Fati y'o kɛ soɲɔgɔnya o ye mɔgɔ faga ko ye hali Ala ma taa hɛrɛ o ye problème ye hɛrɛ tana o fɛnɛ ye problème ye ne taara n ka so banni la ne cousin banna ne tagara o de la so ne yɛrɛ ni so cɛ a bɛ wagati joli bɔ ne tɛ se so ni kelen min na ne taara so ko su kora ka ne to ni y'o kuma de ye tan e n'i ba da. Ne ko i ye silamɛ de ye i bɔra silamɛ du de kɔnɔ i fa ni ba ka du bɛɛ silamɛ de ye silamɛya sariya la est ce que a dagalen don muso yɛrɛ ka c'est à dire comportement dɔw kɛ ka taa fitiri se i kun fɛ o kuma fɔlen ɲɛna k'e kun taara ban na waso i b'a dɔn ko sariya la da ye ne ja ne bɛ se k'a fɔ k'i tɛ taa o. Kana fɔ ko n taara kɛ n kun fɛ ne taara kɛ kun min na n ma kan'a dɔn mais e ni ne cɛ ye kan ka dɔn. Ne b'a dɔn mais sudon heure tɛmɛna a mɛnna e tun bɛ se ka na bɛn fitiri ma so sini tuguni k'e bɛna taa e bɛ taa fo ka taa dɔgɔkun ban n'i y'a kɛ ko ni fitiri tɛmɛna de n bɛna taa ni sudon jama bɛɛ ma taa fo e yɛrɛ somɔgɔw b'u da waati min na o ka kɛ e na waati ye o fana tɛ yɛrɛ dɛ e bɛ ɲinɛ nin kɔ yan i ka fɔ ye de yanni i ka du ye i cɛ bɛ yan i cɛba bɛ yan yanni e yɛrɛ ka fɔ ye donc i bɛ na ka na bɛn fitiri ma k'i yɛrɛ labɛn ka i ka so kɔnɔna labɛn o de y'a fɔ cogo ye kana a cɛ ka c'est à dire ka kuma yɛrɛ ja i yɛrɛ bolo quoi i k'a faamuya o de ka ɲi manamanakan fɔla mɔgɔw kunna. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ